nye ɲininkali min kɛ ko an balimakɛ dɔ ko a ko a ka ɲininkali bɛ min kan min ye fini ka finiw dilo kɔgɔ la u gɛngɛ kɔgɔ la k'o bɛ cogo di. An y'a fɔ tawsiri la bamanan tawsiri la sunkalo la juma tɛmɛnɛ tuma min Maymun ibn Muhrani a ye nafagati dɔ yɔrɔ fɔ a ko nafagati dɔ yɔrɔ filɛ a filɛ ka fɔ dundu fɔ ma fɔ nin na u bɛ ka yiriw kɛ yiri mɔgɔninw dila ko u bɛ sɔnw masiri n'a ye o ma fɔ nin na u bɛ ka kɔgɔw fɛrɛ bɔ o ma fɔ nin na. Wala dɔnnikɛbagaw ko min ye ka finiw kɛ i ka so kɔnɔna ka finiw kɛ ka a lamunumunu ka masiri ni finiw ye ka finiw dila la ka finiw gɛnga la an ko dɔnnikɛbagaw ye kuma fila de fɔ a la. N'i taara Bugari ka sarahu ta Fathul Bari walima bonda yɔrɔ la Fathul Bari dɔnnikɛbagaw bɛ kuma fila de fɔ ye dɔw ko makaruhu dɔw ko haram ko parce que don dɔ la Abdallah ibn Umar ko dɔ y'a wele a ka walima la k'u taara walima don yɔrɔ la a sigira tigi ka so kɔnɔ a y'a sɔrɔ so kɔgɔ bɛɛ fini. Abdallah ibn Umar ko a ma ko alikaba de yɛlɛmana i ka so kɔnɔ wa? Ko ayi musow de y'an dɛsɛ musow de y'ala dɛsɛ a ko ni musow dɛsɛra e la u ta dɛsɛ ne la. Abdallah ibn Umar bɔra so kɔnɔ a ma so ka walima in don. Alikaba de kɛrɛkɛrɛnna n'a ye ka fɛrɛ bɔ ka meleke ni fini ye alikaba de kɛrɛkɛrɛnna n'a ye. Bon dɔnnikɛbagaw ko e ka so kɔnɔ ou bien e ka kɔgɔ ka fɛrɛ bɔ ni fini ye ni darura de nana n'a ye. Kɔgɔ bɛ kalaya de a bɛ yɔrɔ min tile de bɛ kalaya kojugu kɔgɔ bɛ kalaya ni e dalen b'a kɔrɔ ayiwa min ye a ka kalaya bɛnna i ma e ye fini dilo a la ou bien i ye fini gɛnga a la pour fini in ka don i ni kalaya in cɛ nin ye darura de baasi t'a la. Ou bien nɛnɛ gɛlɛn de bɛ aw bɛ yɔrɔ min kɔgɔ bɛ sumaya de kojugu e dalen kɔgɔ in sumaya bɛnna i ma i ye fini meleke a la ka fini gɛnga a la pour fini in ka don i ni sumaya in cɛ baasi t'o fana la. Dɔnnikɛlaw ko ni darura de don haaju don baasi t'a la i ka so masiri ni fini ye mais ni darura tɛ haaju tɛ donc i ka so i kana masiri ni fini ye parce que kuma fila b'a la dɔnnikɛlaw bolo dɔw ko makaruhu dɔw ko haram parce que hadisa dɔw nana la fana a bɛ musilimu kɔnɔ don dɔ la an b'a esete ko ciden taara taama yɔrɔ la sana kana ko ale y'a ka so kɔnɔna a ye fini kɛ ka meleke ka pare ko ciden jɔra da la a ye fini melekele ye kɔgɔ la dɔrɔn ciden y'a yɛlɛmana ma don ciden ko inni lamu abasu bi kiswatil hiyatani wala li ahjar ciden ko ne ma ci kon kana kɔgɔ fere bɔ ne ma ci kon kana faraw fere bɔ fala ko nunun koso i ka so kɔnɔna ka pare ni finiw ni fɛn ye k'u gɛnga la k'u meleka a la makaruhu dɔ dɔnnikɛlaw dɔ bolo haramu dɔ i k'a to yen o de ka ɲi. Sɛbaw delila ka taa walima don yɔrɔ dɔ la a bɛ Bugari kɔnɔ Fathul Bari dɔ y'a sɔrɔ dɔ ka so kɔnɔna a y'a bɛɛ kɛ fini ye ka fini gɛnga a bɛɛ la. Sɛba dɔ sigilen a ko tɔw ma a ko mɔgɔ kelen kelen fini yɔrɔ min ka sɔrɔ aw ma a y'a bɛɛ purti a k'a bɛɛ fara k'a bɔ yen. Alikaba de bɛ fɛrɛ bɔ mais kɔgɔ tɛ fɛrɛ bɔ tɛ. Donc o la nin kumaw de b'a la dɔnnikɛbagaw bolo ni mɔgɔ min ye Fathul Bari ta ou bien ewa subula salami bulugu ka sarahu n'i y'a ta u bɛ nin kuma ninnu fɔ ye. Bon, nin ye min fɔ ko alimami de don ko kunutu duwawu la a bɛ patron dɔ de kɛrɛkɛrɛya k'a ka entreprise patron in ka baara yɔrɔ ka patron in kɛrɛkɛrɛya k'a ka sisote n'a ka baara yɔrɔ ta tɔgɔ ma
ka to ka duwawu k'a ye ko a b'a fɔ ka duwawu kɔnɔ fana ko ni mɔgɔ min b'o patron in fɔ mɔgɔ min b'o baara yɔrɔ fɛ kanu a bɛ duwawu k'a ye mɔgɔ min tɛ nin baara yɔrɔ in kanu i t'a fɛ a b'i danga kunutu in na k'o bɛ cogo di duwawu kunutu min bɛ kɛ jama ɲana jama kɔrɔ i b'a kɛ jama bɛɛ de ye i bɛ duwawu kɛ silama bɛɛ de ye ka duwawu ninnu kɛ ni demirile jamu ye o de y'a to dɔɔnikɛbaw ko ni mɔgɔ bɛ duwawu kɛ mɔgɔ ye hali n'i ye duwawu in kɛrɛkɛrɛ ka ɲɛsin yɛrɛ ma Allahumma ahadini fi man hadaita wa fini fi man afaita kuyu janfa n'i bɛ duwawu kɛ mɔgɔ ye e b'a kɛ ka duwawu ninnu kɛrɛkɛrɛya ka t'i yɛrɛ ma ko y'i ka jama in janfa bon a b'o cogo kelen na ka mɔgɔ kelen kɛrɛkɛrɛya jama kɔrɔ e b'a kɛ ka duwawu kɛ o de ye ni mɔgɔ min t'o fɛ k'o danga nin ye jama janfali de i bɛ duwawu kɛ silama jama bɛɛ de ye silama bɛɛ de i bɛ duwawu ka bɛɛ de mais ka mɔgɔ dɔ kɛrɛkɛrɛ ko i bɛ duwawu kɛ o ka siso tɛ ou bien k'a fɔ ni mɔgɔ min b'o tigi fɛ i bɛ duwawu k'o ye ni mɔgɔ min t'o tigi fɛ i b'a danga duwawu le kunutu a kɛra mun ye o la patron min bɛ wari di e ma sisan kunutu bɛ kɛ patron de sisan kunutu tɛ kɛ silamaw ye jama min b'a kɛ ka sali nɔfɛ e t'a kɛ ka kunutu kɛ olu ye e t'a kɛ ka kunutu kɛ silamaw ye e b'a kɛ ka kunutu kɛ patron de sisan an bɛ ala deli ala ka lafiya ala ka dusukun kɔlɔsi d'a ma ni u cayara dɔrɔn bɛ ɲina e ko fɔlɔ ye mun ye ko dɔ ko olu bɛ wayasi la u bɛ bisiw de kɔnɔ kari dɔ kɔnɔ mobilitigiw tɛ jɔ olu bɛ sali cogo kɛ cogo di n'i bɛ wayasi sugu la ni sali fana wagati y'aw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan ni yɛrɛ y'a dɔn lasara wagati b'aw sɔrɔ bisi kɔnɔ ou bien a b'aw sɔrɔ mobili kunna a tɛ jɔ sali fana wagati a jɔra yɔrɔ dɔ la sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan donc ni futuri fana y'aw sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mobili jɔra donc ni aw b'a dɔn ni aw dɔnna fana safo b'aw sɔrɔ a kɔnɔ donc futuri sali i ka safo fara kan sani ka don mobili kɔnɔ i b'a fɔ nin de ma jamu taqdim nin dagara ye ou bien aw bɛ mobili kɔnɔ bisi kɔnɔ sali fana sera k'aw to a kɔnɔ mais a tɛ jɔ aw b'a dɔn kɔni ni lagasara bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la sali fana bila ni jigira yɔrɔ min lagasara wagati i bɛ sali fana lasara fara ɲɔgɔn kan jamu takhir ou bien futuru y'aw sɔrɔ mobili kɔnɔ a ma sɔn ka jɔ mais a kɔni b'a dɔn ni safo wagati bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ futuru in bila ni jigina i b'a ni safo fara ɲɔgɔn kan jamu takhir ni fula kelen kelen dagari ye bon ni a ma kɛ nin ye sa e y'i ka sali fana sali lagasara e donna mobili kɔnɔ lagasara wagati sera mobili tigi tɛ sɔn ka jɔ fana ayiwa n'a a bɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ fana a b'a sɔrɔ tile binna e bɛ sali mobili kɔnɔ sali cogo min se b'i ye fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha i bɛ se sali cogo min na mobili in kɔnɔ o kɛ nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi i ko a ko filanan ko min ye jakatil fitri ko a hakɛ joli bɛ bɔ o ye sawu de kilo 3 dɔw b'a a jate kilo 2 ani tilancɛ ibnumbaji ninnu ka kitabu kɔnɔ taqriba pour i ko bɔ dɔɔnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni kuma caman na kilo 3 dafala i b'a bɔ mais hali n'i ye kilo 2 ni tila bɔ a ɲana parce que a bɛ dɔw bolo kilo 2 ani garamu 4 nusɛminu delila ka fɛn dɔ suma ale y'a bila kilo 2 ani garamu 4 ale ko jakati fitiri y'o de mais a y'a fɔ ka fara kan dɛ a ko ale ye min suma a la n'a kɛra kilo 2 ni garamu 4 i k'i janto a la ni e bɛ suma fɛn min suma parce que suma fɛnw u ka giriya u ka girin ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan bon dɔw fana bɛ sawo fa joona ka tɛmɛ dɔ kan donc a fɔ i b'o jate minɛ a la donc wala kɔni taqriba kilo 2 ani tilancɛ
ube kilo 7 ni yo bo o wasara te bo sanan ka sen nin kan yin kalima ni nya ka kuma sabana min faraka ko ale ka banima do fatura alizeri bo aba am nyini salama fe an ka duaw kay am be duaw ke salama su beye mo salama su ala kula hinna ala ka yafuma ala ku dayoro suma bon sanin ka sa nyini kalina fulana tunya hadisa do nyini kaya ko hadisa do nana ko yomale qiyama do ko ala ko ale be dugu kulo ke buru kelenye kubujan wahid ko abake buru kelenye ko hadisa in saharawa ko hadisa in be ko ni men sigi yorona sahalina sahabani tesiga kumaka hadisa in sahalinde do be sehi muslimu kono hadisa sahalinde do abe sehi muslimu kono ala ko nin dugu kulo yomale qiyama do abake buru kelende arjanna kono kadila ka ke buru kela arjanna kono hadisa imbe sehi muslimu kono donc ambena kanyinin kalila yinin kalime nyinin kabbi ko muso doko am fule tallabanna laylatul qadri sunyinina ambe alla jalala ka donka garjagela ko yala muso mimbe kalo bola do e ba soro chogodi muso mimbe kalo bola angania nyuman be ni dusuko nyuman min ni ngania nyuman mimbe la nim fule alla kala tigede kalo bo ala kala tige de ni ala ya latige adama ka de muso ka ci de nya fo chogomi ibe ala kala tige de boro e yere note na bi bisukun kono nin kalo bote ntumbe nin salli de ke ntumbe tam misirula ntumbe nin nafila de ke ala bo nafila baraje duma ni kan ngane ay ni kalo bode do ni nu che ala bo u baraji duma ni kan ngane kele afulana do ni ke bawo ko ni muso mimbe kalo bola ibe sika bokata misiri la mekana do misiri la ibe do misiri ibe sigi misiri kenemana ibe sigiye ube ibe joye qur'ana aya kala munum be kala ibu lamme wajulu munum be ke misiri kono ibu lamme bashi tie ika ikoke me ite do misiri de kono me ikalo ibe kalo bola ibe sekata misiri dala kenema minte misiri kono na rai donc ibe seka sigiye kala munum be qur'ana munum be nube wulu lamme kala mbagaw bolo basi tola ibumbaji muso de ya nyinin kan ni nya nyugona la ayen ninde fo ay bo konni mo sunne ndo abe banani fananu ko ya sumbe chogodi ciden ko sallallahu alaihi wasallam man lam yada qawla al-jur wal amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sarabahu ciden ko sallallahu alaihi wasallam akonni mo min suna ima galon kuma yo toye kabara kene galon ne junubu kuma wuye imu toye ala makoti ka minola ala makoti ka kungola mana e fana minora fu ikongora fu barajiti de ka sunna ni mo sunna ni ma junubu kuma foli toye kabara kene junubu ni ma toye ika minogo ika kungo ala makosi tala ibe pere ala ciden ko sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfusu wala yashqab wa in imri qatalahu aw satamahu falyaqulu inni sa'imu ciden ko kisini ne mabaka akunna dola kele sunna dommi ni mo do yinani ay kuma jugo fuye ube ayikele afwa tigima kunne sunnende do e kana nani kana kele e ka afwa tigima kunne sunnendo wala sumbaga yere koroshi ki da koroshi kuma jugu ni kuma lankolo ni junubu kuma wula bo ko ewa no temena ka boye ni minye salli kalo na jora tile woro min besu ko do ko bidiyate ciden de ko man sama ramadana summa atibahu bi sitti min as-sawal kana ka siyami dahr minye hadisa sahih muslim kono ciden ko ni mo minye sungalo su o ko fiye tile woro su etwala salli kalo ina ko abe ko mi yesa mu mesu o ye hadisa sahlen de wote bidiyan